de. Mun ne ko mo bila. E ka dawa. Ni kulo bila. Sisan no ni kamana gane ni ko do la wa. Ni do ñoo fe akademi ko jugu. E woni fene kadai. O do na ne sakato la misirda ne tara fi. Abo wo fa daga jene feri. Hawa. Ko ka je feri wa. Baye mu ko la. Ni ma son. Daga dila. Adina. Ko fo ne ga son. Ni mo ha wuru bonne. Kuma adini manni. Ni mo sara ka son. Ko bi son fa ne sigile nyala. Ko son ni wa. Transfer akademi o. Nti bona la kaka de. E bi ka kuma mfa esigi bado. Ke tato misirila esira faragate. O e ko ke bita misirila. Ni afa me mata misirila. O esira sabalere. E duma bom sudo pere mo yere te so anga boli mo. O misirita ka sira de fe bi sira fara. Ini alla be nyogona kili. Indo ni bagasla. O sabalisa Transfer no te solution ra nti ga. O ni solution ra te ga yi. Ibina ni misakum na odo yi. E sisa che ofle no. Muni rebe wuru boy ko ka kono dai law te jode fa ya koro kuma te mugo mali tamaru boy no fe e bi ni joko odimina o ga dimine ga usa ha akorobo ni ya ke tina fo so la ko fe ni misate ko soni wa transfer akademi o di bonda la kaka de e rebe ga kuma mfa esi gibado ke tato misirila esira faragate o e ko ke bita misirila ni afa me mata misirila o sira sabalere e duma bom sudo pere mo yere te so anga boli mo o misirita ka sira de fe bi sira fara ini alla be nyogona kili indo ni bagasla o sabalisa transfer no te solution ra nti ga. O ni solution ra te ga yi ibina ni misakum na odo yi e sisa che ofle no muni rebe wuru boy ko ka kono dai law te jode fa ya koro kuma te mugo mali tamaru boy no fe e bi ni joko odimina o ga dimine ga usa ha akorobo ni ya ke tina fo so la ko fe ni misate ikulo bena ake ma mana mi ni sake e ni me kono dai la sisa ga tanayere abafu ka tati di Awo kale to mo subi. e daro la ko sebeyoro ha ibe tasoro ni mo gomnyere ate puru nya ate puru para puru ni mana puru ga damo be klala ibe tatu bolu chemsen sugu ko bita mana kono dai la mago sate akoro boy kala je ibe ma do ngate me deka Na akoro. ni finya na ko blare yame ibe sisa chemsen ndo ibe no suru tige woron bi no fe doro ku bi fe kele fla doro ibe takitu alla teku ibina ne ga kuma la tige ka be fere a no na bi fe e kon ni ma do ya ko bi yere bulu e ga ko bi yere bulu ni bulu ma go bi la diligani la ni bi ki jode ka be fe to ga ko ni kon ba do ngoni ni e kolota e be sigi duwere kono mete yante e be ma don be ta Ni na taw. ni kon Ga finya na. ni no kuma no be jai kana so fe ngate me na nyongo chere wo ko nyongo ni danga keni ti fe ka kalabanci sira were bo ni ko ibita misirila ta misirila ti fe ga sira me ki bita ro were ikulo be na tan mana kono ta ala te so nga joy bin fa ya koro Amado jabi maso la Kulubali nyeseke alhamdulillah nyamakala se mi horonga kula ibake fuga temoka bashite ni ya ni wele ikunya bla chimino na ni tareka chula akaka ni chukera chila kola sege okanga kiye bashite on follow lancer la garema ngana la gare so du kono ni la gare la sigé ne ko mana la gare fe
nga Kulubali wallahi tarawele denmuso lagare a ma den ni mara wallahi ne mara ye fila ye lagare m'a la dɔrɔmɛ kelen sɔrɔ fɔlɔ ni sɛgɛn tɛ fila ye lagare y'o da ne kan komi sera muru ka muru ta k'a da n gan na n y'a dɔn kɔni sɛgɛn tɛmɛn'o kan dɛ wallahi muru yɛrɛ Kulubali ne bɛ sabɛ wa n bɛ duguma wallahi ne ma se ka kɛ Ala ye k'a dɔn lagare ka jafarinya sera fo ka muru ta muru Kulubali lagare ye muru da ne kan na wallahi ne yɛrɛ ɲɛ ye fɛn ye ɲɛ na de Ala ka n da ma deli k'a ye baba sɛbɛra han a bɛna mun fɔ ne ni ni e n'an m'an farati an dɔ bɛ k'ale ka su ye a ɲɛ dɔn ko kɔni mana se o ma ka ban o tɛ furu yɛrɛ tɛ se ka siri o kan pewu i su fagali mana bɔ furu kɔnɔ o furu kan ka dabila o ta dimiya ma bɔ na o nka wuli ka se Tarawele ma ye n'i ko ko den ka nɔgɔn jafa ka jugu ne n'i ko den ka farin jafa b'o ni sanjɛ ma dɔn fa kɔni fa ko k'a bɛ den bila Ala Kulubali bɛna min fɛ Tarawele n'a den bɛɛ kɔkɔnɔ kelen jɛgɛ ye wallahi n'i ye lagare ka jɛgɛ minɛ k'o ka kunna n'i ye Tarawele ta minɛ wallahi i b'a dɔn ko a siriji b'o la k'o tɛ dun ne yɛrɛ ma se Tarawele ma k'a yira Tarawele la i den bɛ nin sira in kɛ den bɛ nin sira in kɛ a bɛ se ka bɔ a la cogo di a bɛ se ka ɲini cogo di jogo min b'a la Kulubali minɛ cogo kan ka yira a la cogo di o bɛna mun fɔ ne ye o bɛna mun de fɔ ne ɲɛna Kulubali ko n'an tɛ se ale den kɔrɔ k'an k'a bila ka na ko solankolon caman bɛ ale ka du kɔnɔ ja yan'o cɛ a denkɛ min bɛ yen ja denkɛ y'a lasigi ka kuma a ye denkɛ dɔgɔya ko ye balimajugu ye o sinjijugu ye a b'a dɔgɔmuso labila wa balimamuso labila diɲɛ bɛɛ ye hali Ala ma don furu cɛ ye ko t'a dɔgɔmuso dɛmɛ a ye diɲɛ kan bɛɛ da o kan ne yɛrɛ min ye ɲamakala ye ne ka taa kuma ɲɛfɔ Tarawele ɲɛna Tarawele bɛna ne jaabi ni mun ye wallahi jeliba na se n den kɔrɔ a na ni n den ye ne yɛrɛ bɛ se n den kɔrɔ bangeba min kan ka den bilasira bangeba ka kuma de filɛ nin ye ko debi e yɛrɛ ye lagare yɛrɛ furu don min na ko ka se bi ma lagare bonyali ni nana ne ka so mais lagare kelen bi i b'a kolo ko basa min ye tile san 6 kɛ a tɛ dumuni k'a ɲɛ kɔnɔ ka jɛnatigɛ kan b'o te yen a ma mɛn fo ka tila ka ne gɛn ko wulu ne ka tila ka taa fagali ko kuma fɔ a ye n ko Tarawele ko mana kɛ cogo cogo fagali ko min y'a la nin ko wallahi ko lagare ma se a ɲɛ na ko ne tɛ lagare kun kan ka ne kan dɛgɛ ko fo dugukolo na min bɛ wallahi Kulubali de b'Ala kan da de b'Ala kan ne jeliba da de b'Ala kan ne kurati da ne ma deli ka ɲɔgɔnna furu ye ɲɛ na de b'Ala kan da ma deli k'a ye ne de bɛ yafa deli e fɛ ayi ka da kan ne de ye ladon nin ko nin bɛɛ la Kulubali n'i y'a ye nin ko sera nin na bi wallahi lagare ko de don ne de don nka jeliba lagare ko tɔ yɛrɛ nege foyi tɛ ne la tuguni komi a ko kɛra tan ne yɛrɛ de b'a dɔn bi ni ne sera so ne kan ka min fɔ lagare in na ne kan ka min da lagare kan jeliba cɛ ka kɛ cɛ ye sa o ye tiɲɛ nka Kulubali ne bɛ deli hali sisan an ka ko in lajɛ ji ɲɛma jɔ de la furu ma nɔgɔn dɛ furu ma nɔgɔn ni muso filila cɛ de kan ka sabali ni cɛ filila ani muso kan ka dilan ɲɔgɔn fɛ lagare ta in hali bi an k'a lajɛ ji ɲɛma jɔlen na n'Ala sɔnna ma an k'an se kɛ n'an y'an se kɛ Ala bɛ jisuma k'a fura ye mais jeliba muru ta bɛ fɛn min na dun ayi o kɔni ma nɔgɔn tiɲɛ yɛrɛ la a ma nɔgɔn ne kɔni y'a f'a ɲɛna ne ko a ma lagare sabali ji dɔɔni k'i koli ji la n'a fɔra k'ale cɛ ka sosi b'i fɛ yen cɛ tɛ lafiya o tɛ hɛrɛ ye furu la dɛ e bɛ se ka taa den jumɛn de sɔrɔ wa ni ɲɔgɔnna muso nasugu de bɛ tila ka wuli tuguni k'u ye n den saraka dɛ u ye n den dabali dɛ u y'a don da u y'a bɔ ta ka taa sɔrɔ walayi yɛrɛ y'i den e yɛrɛ de y'a mago sa yan'a kana diɲɛ na parce que i cɛ i ma sutura i ma bɛrɛbɛrɛ i ma hinɛ na diɲɛ kan foyi tɛ yen k'i min d'a kan ko ka tila ka den sɔrɔ furu la ko den ka tila ka na ko ka tila ka mago ɲɛ a ɲɔgɔnnaw ye a ɲɔgɔnnaw bɛ bogow don a la e sigilen ɲɛna e k'a to tan ne b'e deli e ka sabali ni Ala sɔnna ma n bɛna n se kɛ nin ko la hali sisan n dɔnko ma ban fɔlɔ jeliba n y'a faamu n bɛ siran yen ni Ala sɔnna ma Kulubali parce que ko nin bɛ cogo min na hali ni ma a kɛ
ni ma fin kala na ntabe mo e ka sabari inshallah na la sonama ama ban bolo ndongo ma ban amana ga to nyama kala dongo koni furu konna amanga ban na la sona ajaranye ko bale wore kunyi wole kunyi ya rabbi la ka ban nyona wore ma ala ka klin mandama ala ka klin mandama la gare toy ato ni ala sona ma mena fele min tegene nga aba la gare aba sabari inshallah aba sabari na la sona ma ko bale Allah ne b'a ɲini fɛ I ka n ka dukolo suma fɛn min anw cɛ I k'a sɔn I kana anw cɛ malo I ka anw cɛ sutura wagati bɛɛ fɛn min ne sinamuso ye I ka hakilila ɲuman don a kɔrɔ k'an ka dukolo suma jɔn de b'a dabali latigɛ masa o ye Ala de e de bɛ se ka jikalan yɛlɛma ka kɛ ji suma ye ne b'i deli I ka n ka du ka an sago ye Korea? Perbaiki. Wah. Abu kata kodi. Kulubali era sigiri kulubali sigiri la. Ni kulubali le kuma dola. Ya. Nebo. Era la benda buka taruh jenda. Mana tahan terasa jungli orang. Abu kata kodi musuh kat jungli semua la orang ada fela je. Okay. Ya cerita abu kami siri kono. Ni fitri jigina. Ayah basita. Kalau kasih kena ni mah. Nebo. Kelatu. Ebi yere ke mo na sugu jumere me tugo dita nane ki jiga wal kunolaw kulubali musa ado da kulubali musa abotaw ere tay mu yetu ko me ane kuro fere mu mai idi tay mu ye tanga kono ya otumana bomono me kuma me bo ko mi siti joli to ayere la kanono kene bo mai ma do kuma na obe keke o benata ede be do wal kunola mabere dabe wal kunola ere tamanya na bo sokono fol akuma dembana manya makala ere kunye mi ne ko eske ba doni ale be kata diwli ga woro menani nge kanga ta kuma do reke dembala mina mi bi ni makala ya anyenyi ni kado ni makala ti do ni makala la te jatigi no fe kasore ti kuno do na de ni makala le bi deguto ayere kan sokono loso goya ba bolo sokono kono gamba bolo sokono kakala ka jatigi magonya ka jatigi fo jatigi ka no so jani jatigi no so jara ala rem no so jaso mina mi bi ni makala sarati soro ko wallahi ni makala sarati soro horonbe ga bibina horo ya fene chena ga adoba onyere ni makala la ni makala mo ko kala nali ka du kala ka balmaya kala ka furu gla ka sigi nyoya gla ha ali bi ambe domine ko bi ali alamada shudu yoro la ni nyama karate ka kuma nyefo akuma nyefo bagati soro awo betu nera umma obe bi sura fana na ibo ke shaido glamour ya ani aira ne soro
ah korea lain dere muna fi yana ngui tato la ngui tara e deuli ga ra ina to kan sama zaman now nga nyara bola ni shunda ga raw e jogo she e ku ya ke me o fana masola sa i yere fana sa wata ka kuma e ga mo la ni son jo la kuma be be to kuma mfen ay ko ro te ba shi mina mi bi wallahi bi she songo ni ala na krache niti million digi ni fanda yin da she kan ni ala ke babla she mo fanda nga banari mo she fe na fanda nga banari ko bo nyedo she dengile wakili in ala ke wakili ni ya ne ko wakili mo mo to do shera ni yo de mai je do kala fla na zo ko na biza ha no wan me ni fe o ke ma fla ho be to no ne ma ho be she ida ne la shui na wan ne ga she ida ne ni me tanga de un yoro la kana nyan ngana iki pre para ay jole ina nyana she ko ne bi seber la wo be ko ngere la ni she ko ni men sebela wal man ni men kule ngere la ne ma she ni ngad ne ma e wo do ida la shuina me ta de un yoro la kana korea la ilaha illallah wa rasulullah lego ni me seber la wo be ne me kule ngere la ta ese go sene da koma ngile kama bulega ni ayre fini sara ayre la bele no tuga mena billahi jibu komble ibo foka yin ngana kwa jonga wule tan go ni je ko nyen ni matani je ko nyen wallahi nyere da fer me ngoni sunde gara tuga mena na tanda nganga kan lafia ene glam na tegana de bula dena jonga wule ga se kulubal mai na do ni zara kulubal ma orang dia nak asong ngaji itu. Encik, keluar. Na to mani jabire umne nam ne be fe ka kuma do e nyini ga kuma do la me fe kan jabi ini ala chamanche la me fe kan jabi ne ko ni muso furula muso furu kun yere e jume furu ke ni furu muso yere chela e jume me fe ka fon kulubali woni ngal de bitukunya kulubali mo kan ba me mo ko roboda ani kara mo da cheni muso na dira nyogoma aw kɛra ɲɔgɔn jigi de wa aw kan ka ɲɔgɔn malo sutura fo dunya fo ka taa se aw fila ka bada dali dɔw ma o la den min sɔrɔ aw ni ɲɔgɔn cɛ o bɛ se ka kɛ aw ta den ye sini ma sini yɔrɔ ni i furula muso ma ni muso y'i furu ni ye muso furu i kan ka a minɛ ka ɲɛ awɔ a fana kan k'i minɛ ka ɲɛ kosɛbɛ i n'a fɔ i y'a fɔ cogo min ne ko mun kelen de la lagare o kuma lagare tɛ furumuso de ye wa kulubali lagare mun ye tuguni bi n'a fɔra ko kuma bɛɛ datugu dayɛlɛ bɛɛ bɛ kule lagare de la n'a fɔra ko ne ye jeliba ci ka na lagare fɛ yen ko jeliba ka kuma lagare fɛ k'a n'a hakili yira ɲɔgɔn na lagare bɛ muru ta jeliba kama ko ka muru ta jeliba kama bi wa ko fɔ ka jeliba faga Allahu akbar ne fɛ ko ni jeliba bɔra yan ka taa lagare fa fɛ ka taa kuma lagare fa fɛ o fana bɛ dɔ bɔ kumaw la o lagare fa yɛrɛ fana ta juguyara ni lagare ta ye o cɛkɔrɔba o b'i sigi k'a fɔ jeliba ma ko n'an dɛsɛra ale den kɔrɔ k'an k'ale den bila ka taa ko sogo dɛsɛ t'ale la e ni ala cɛ o kan k'o fɔ mɔgɔ o mɔgɔ bɛ yen k'i b'i denmuso ka hɛrɛ fɛ e kan k'o bɔ i da k'o fɔ wa ne kɔni tɛ dɔwɛrɛ dɔn walahi ne tɛ fɛ ka sa denmisɛnninya la ka sɔrɔ n sa kuma ma se ne bɛ lagare labila siɲɛ kelen o de b'a to ne ka ko bɛ nɔgɔya. ayi kulubali n'i y'a ye fa ye nin fɔ walahi lagare de taara don a fa n'a hakili cɛ e b'a dɔn lagare fa ye mɔgɔ min ye a tɛ nin fɔ abada kulubali ne delila ka kuma dɔ f'i ɲɛna n t'a dɔn ni hakili bɛ kuma in na kulubali mɔgɔ o mɔgɔ bɛ se ka muso juguman mara wallahi niyɔrɔba de bɛ ye sini lahara jɔ don e b'a n'a jogo kolo bila cɛ min bɛ taa ta e b'o de tɔɲɔ ni kɔni ye se kɛ ne kulubali an
kan ka lagare mara n'a y'olu ka mara ye wagati na kunkurunin ko de don wala lagare hakili bɛna changer fo i yɛrɛ bɛ fili lagare ma nka Kulubali ne bɛna kuma kelen f'i ɲɛna i hakili to jeliba la i hakili to jeliba la dɛ Kulubali mɔgɔ teri bɛ t'i ɲɛ ye dɛ mɔgɔninfin kunkolo kalifa yɔrɔ caman i bɛ taa d'a cibaw ma don dɔ la jeliba fɛnɛ jeli i ka jeli don dɛ Gim'a to aw bɛ ɲɔgɔn dɔn nka i hakili to jeliba la. N'i ka kuma mɛn ne yɛrɛ bɛ taa ni lafiya n bɛ taa lagare fɛ yen n bɛ taa. Awɔ. Lagare tɛ sabali sa wa lagare k'a sigi ka miiri sa koyi diɲɛ ma don o don balo diɲɛ ma don o don ni muso kelen de tɔgɔ bɛ hadamadenw da kɔnɔ Ala ka lasegi kɛ nin den ɲɛ koyi Ala ka lasegi di nin den ma diɲɛ ma don o don koyi a filɛ cɛ ni boli de nana a dusu kasilen fɛnɛ wulilen filɛ nin ne bɛ kuma lagare fɛ wagati bɛɛ mais a tɛ ne ka kuma lamɛn a ko ne ma ko ne ye sinamuso gansan de nka hali o la ne kan ka n ka banba cɛ in kan hali bi Thank you. Ne ko lagare ci foyi de t'e la fo ka na i sigi dɔrɔn k'i ka telefɔni digi ya lagare ne ba kuma de fɛ e bɛ fɛ ne ka mun de kɛ i bɛ fɛ na min kɛ k'o de fɔ n ɲɛna kɛ lagare ne bɛ fɛ k'e ɲininka o furuɲɔgɔnya min b'an ni ɲɔgɔn cɛ n bɛ fɛ k'i ɲininka n bɛ fɛ i ka tiɲɛ de fɔ n ɲɛna Ala yɛrɛ kama ne ko hakilina jumɛn de b'e la e ka furuko la dɛ hakilina jumɛn de b'i la i ka furuko la ne ye mun kelen de k'i la n'a tɛ bɛn e yɛrɛ ma walima mun kelen de bɛ e kun na ne ka furu kɔnɔ. O diyara n ye Kulubali ne fana bɛ e ɲininka o yala ni cɛ ye muso furu ka n'a bila so kɔnɔ ko so i ka muso ko juru min bɛ na a filɛ nin ye o yala o muso sugu kan ka cɛ minɛ cogo jumɛn na de. O muso sugu kan ka ne minɛ cogo min na a kan ka n bɛrɛbɛrɛ ka hakilinaw ɲini k'a dɔn k'i hakili to n ka kokɛtaw bɛɛ lajɛlen na o de ka ɲi i ka ko gɛlɛman fara nɔgɔman kan a kan k'i hakili to a bɛɛ lajɛlen na kɛ i k'a dɔn ye. O y'a ye cɛ min fana mago b'o muso masina la dɛ furudiya ɲuman fana bɛɛ lajɛlen fana kan k'a dɔn n'i ye muso furu ka ban i kan k'i mago dɔ la mago don cogo suguya bɛɛ lajɛlen na kabini ne furulen e ma e kun tɛ min kɛ e yɛrɛ de n'o bɛɛ lajɛlen na sisan e ye ne ka fɛn bɛɛ tigɛ. I tɛ n ka nin wa dumuni wari e t'o dɔn tuguni tulu wariko kuma tɛ kun dilan wariko kuma tɛ yɔrɔ maquillage ko wari kɔni o kuma kɔni t'a la o ne ka salon na taga i y'o tigɛ pewu. Lare ne ko n'a tɛ ne bolo e bɛ fɛ ne ka n yɛrɛ faga i ye de wa ni ne ko n ko wari tɛ n bolo i b'a sɔrɔ wari de tɛ n bolo waati min na wari tun bɛ ne bolo ne tun tɛ fɛn bɛɛ kɛ e ye wa waati min na wari bɛ ne bolo ne tɛ sago k'e ye yan ou i bɛ fɛ n ka n yɛrɛ kɛ wari de ye k'a d'i ma n'i bɛ fɛ n ka n yɛrɛ kɛ wari ye k'a d'i ma a fɔ n ɲɛna ne bɛ jeliba ci e ma ko jeliba kana kuma e fɛ o k'e n'i hakili yira ɲɔgɔn na e bɛ muru ta la jeliba kama dagade n kun t'a dɔn k'i ye mɔgɔ fagala ye dɛ walayi n kun t'a dɔn k'i ye mɔgɔ fagala ye fo bi. Ne ka jugu n'o bɛɛ ye ne ka jugu n'o bɛɛ lajɛlen ye jeliba bɛ na sabu e bɛ taa kuma dilan ka kuma don jeliba da yan jeliba ka na ko ɲɛɲini fɔ jeliba bɛ na dɛ i y'i cɛ tɔɔrɔ dɛ i y'a degun dɛ hali dilan na dɛ sabu ne y'a faamuya n ye fana ɲininka dɛ e de taara fɔ k'ale dilan na ko ne tɛ sɔn e bolo dilan na dɛ fo e ka mun ko bɛɛ lajɛlen kɛ ne nɔfɛ yan Kulubali an ka dayɔrɔ kuma fɔ kun ye mun ye. I ye n tɔɔrɔ de an ka dayɔrɔ kuma fɔ kun ye mun ye. Ni ko tɛmɛra dan kan jagoya i bɛ taa ɲɛfɔ mɔgɔw la ni ko tɛmɛra dan kan i bɛ taa fɔ kɛ. Ko e bɛ fɛ ne k'a kɛ cogo di. An ka dayɔrɔ kuma e bɛ bɔ n'o ka t'o fɔ kɛnɛ ma baasi tɛ jeliba kɔni a bɔra e minɛ fɛrɛlen na o a bɔra e minɛ fɛrɛlen na wa hali n'i ye mɔgɔ wɛrɛ jigin na min tɛ jeliba ye walahi hali n'i ye mɔgɔ wɛrɛ jigin na min tɛ jeliba ye mais ko la min yɔrɔ ye muru ta ka maa da kan na dɛ mais siɲɛ wɛrɛ n'i m'a kungo tigɛ ka bɔ a kan la i ka fɛnɛ tɛ. Mɔgɔ faga ne ka du kɔnɔ walahi lagare i tɛ mɔgɔ faga ne ka du kɔnɔ. E yɛrɛ de ka furu ye ne tɔɔrɔ ne tɔɔrɔla furu in na koyi furu yɛrɛ nege foyi tɛ ne na furu in ka dabila kɛ ani fɛn bɛɛ lajɛlen ka kan ni Awa ye bi walahi ne lagare tɔɔrɔla ne lagare tɔɔrɔla bi ne lagare tɔɔrɔla sini nin furuko in na. Jagoya tɛ dɛ i sirilen tɛ yan foyi foyi n'a ka di i ye i bɛ se ka taa aw fɛ yen
yɛrɛ ka ko foyi nigi tɛ la wallahi lagare k'a daminɛ e la i fa wallahi aw ka ko foyi nigi tɛ la kana ne fa tɔgɔ fɔ i ka kuma la e fa yɛrɛ bɛ cɛkɔrɔba bɛ se k'i sigi cogo di k'a fɔ ko ni ne den bɛ taa ne den bɛ taa a bɛ n dɔn de o a bɛ n dɔn de o ale de ne bange a bɛ ne dɔn de a bɛ n dɔn ye mɔgɔ sugu min ne kun ye nin jogo dɔn e fa la wallahi billahi lagare e kun tɛ don ne ka du kɔnɔ yan mais mɔgɔ tɛ fɛn dɔ dɔn k'a kɛ quoi furu yɛrɛ nege tɛ ne la koyi i doni jigin wallahi furu yɛrɛ nege foyi foyi tɛ ne la mais ne bɛ yan waati la tɛmɛnen de kama waati kunkurun dɔrɔn waati kun ne bɛ ka wagati dɔ de kɔnɔ n'o sera don o don kɛ hali e tɛ ne ye ɲɛden fila la a bɛ se ka kɛ yɛrɛ i bɛ wuli ka sɔrɔ n taara dɔɔni la i bɛ se ka taa i bɛ se ka taa e kun sigi ma hɛrɛ foyi se ne ma i b'a fɔ i fa ɲɛna wallahi k'a ɲinana a ɲinana dɛ ne ye diɲɛlatigɛ fɛn jumɛn bɛ yen ne ma min kɛ e fa ye ne fana bɛ e ka so kɔnɔ yan de o ne fana bɛ e ka so kɔnɔ yan e bɛ ka ɲinɛ o de kɔ a denmuso de b'i kunna i m'a k'a ye fu la koyi i y'a k'a ye nata de kama diɲɛ yɛrɛ ye nata de i y'a k'a ye nata de kama kana na ne fa ka kuma don i ka kuma la dɛ n ma deli k'i masa da don n ka kuma la kana ni i fa da don n fa da don i ka kuma la kabini sisan kulukolo tɛ sa mɔgɔ tɔɔrɔlen don a kuma kuma yɛrɛ tɛ ban yɛrɛ diɲɛ don o don kuma kura diɲɛ don o don kuma kura ne yɛrɛ tɔɔrɔ la nin du ne fɛ ne nalen don lafiyali de kama yan wallahi ne ka taa kɛnɛ ma ka taa n sigi o ka fisa ne ma ne y'an so kɔnɔ ye n'i ma lafiya dilan i tɛ se ka lafiya i ka so kɔnɔ koyi lafiya dilan n'i b'a da walahi e tɛ se ka lafiya i ka du kɔnɔ wa nin ye nin lafiya bannen ye dɛ nin ye e ni lafiya bannen ye pewu ne lagare bolo wa wallahi ala e tɛ yan tɛ foyi f'i ɲɛna o